Ambalma mali be mala file bako mal kono mal ko ka an ful baba ma fa ko bismillah dum kibaru keneka amanga bidon kibar da mini jamana kono kibaro ye malide mun sigilen do jamana koka oluga minisiri ni oye moza ak atayeri ye nyogo ye soro ni timni waje kuluye wala saka kuma choregu ga dogoku nyina jeka nabi fo oma ko semaine internationale de l'artisanat chorek na bolo dame ka be novembre kalo kletan shehi kata se amwan saba masamba flan mwan juru mali musée national la alaini ye ka kokura doni jira bulla barakela ka doniya ani ga choregu ga doniya c'est bien fambe Alsa ameto anga jamana kono bi araba septembre kalo kli saba sama flan wanjuru kala ko ministre communiqué do bo mi nyeshinimbe kala ndewni kala de somo fo ata se kala mo ma ko gada ukulo ka sama fla an wanjuru ni sama fla an wanworo kala ta bulo dame ka be octobre kalo kli foloma sama fla an wanjuru mali fantan nan bela jadela kala ko ministre be wele bla la ko le nyemo be ma o wa fero tige wala sa kala me sigata awatila Costa Mutamba ni oye Congo jamana critique la ka ministre koroye na sibe sambisaba ani wolonflala ale jargela Kinshasa critique la fe kun tarata septembre kalo klefla samba flan wanjuru kano ira furoba na furo tienina ka fara o jalakin ka critique soye nyangli weroke ay ni oluye ni sansaba kasoye ka bali furoba barawla sanjuru kono ani ka bali ka wote sanjuru kono aga kaso kelen kofe Centrafrique jamana na gouvernement ni fanga ni ton ye nyogoye ke septembre kalo klefla samba flan wanjuru bloc républicain pour la défense de la constitution BRDC kono banki wala saka jiga fo kuma ke ka politique jonse o sigi senka alni oya solo kuma nyogoya ni na fanga ni na fe kabini sanfla ni wale mena ke kalo nani ka ko samba fla an wanjuru décembre kalo kala tawnye jekulu nunu ba ni ka dana yani sabatili sigi senga wala saka kala nata yi labe kanye yiriwali sabatili kama Centrafrique jamana kono anta Ukraine ka bidon kibar kunche kelebe sina albi Ukraine jamana na trata shuka se bi araba ma septembre kalo kle saba sama fla ani mugan juru begani do kerani duruni keme juru ani fla ani misili mugani nani fleli Russie fe kana yala Ukraine telebian français o begani kala sababu e ka mugo babbi saba bla kurantayana Volodymyr Zelensky ya jira ko Putin baga jalaki baliya jira aka koketawla Ambalma malba madafle bo nyene kala nya gaskiya bidon kibar la ama fonyena o kambe jema wati ware